i ɲɛ mɛ na n'i bɛ fɛ i muso ka tugu i nɔfɛ kɛlɛ muso kana se ka fosi bɔ i ta la kuranɛ aya in de b'a kɛ falyabudu rabba hazal bayti. n terikɛ wallahi billahi n kalina ala la ni cɛ o cɛ ye nin labɛn k'i muso tɔgɔ don a kɔnɔ o muso kelen lahara bi jɔ tɛ se ka fosi bɔ i ta la bilen. a y'a kɔrɔbɔ nin man gɛlɛn yɛrɛ. mɔgɔ minnu bɛ faransi minnu bɛ ameriki minnu bɛ ɛsipaɲi n'aw bɛ to ka kamana gan fayida ninnu kɛcogo la nin min ditɔ filɛ i bɛ se k'i to fan bɛɛ k'a kɛ. i y'a faamu. si ka papiye jɛma dɔ ta dɔrɔn i ka nin sɛbɛn papiye jɛma sanfɛ siɲɛ 7 falyabudu rabba hazal bayti. i b'a sɛbɛn siɲɛ 7 a 7nan falyabudu o waawi i b'o kɔnɔ bonya i bɛ muso tɔgɔ don a kɔnɔ rabba hazal bayti. ha min filɛ nin ye dɛ i b'i yɛrɛ tɔgɔ don o ha in kɔnɔ. e ka papiye jɛma kurukuru i ka dingɛ sen i ka so fa dɔ fɛ i k'a don yen. n terikɛ k'o to i ka du kɔnɔ bilahi i muso a tɛ se ka diɲɛ fosi bɔ i ta la n'i ko a ka jɔ a bi jɔ n'i ko a ka sigi a bi sigi a tɛ se ka foyi bɔ i ta la wa danfɛn tɛ se k'a détourner e ma a tɛ se k'i janfa diɲɛ fara lahara kan. n ye nin d'i ma ala kama hali n'i muso bolilen don n'i ye nin k'a la n terikɛ o muso kelen o bɛ segin ka na sa. a ye to ka kuranɛ aya ninnu kɔrɔbɔ c'est à dire ninnu ni kafiriya cɛ ka jan baara jugu tɛ sitanɛ baara tɛ ala ka kuranɛ jɛlen don. kuranɛ yɛrɛ nana de anw ka se k'an yɛrɛ dɛmɛ ka bɔ gɛlɛyaw kɔnɔ an ka se ka ala ka sariyaw dɔn a la. kuranɛ yɛrɛ y'o fɔ an ye ko furakɛlikɛla don banaw furakɛlan don o de ye ala ka kuranɛ ye. n terikɛ konate ye nin d'i ma nin partage diɲɛ k'a lamɛn mɔgɔw ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ala k'a faamu ko ɲuman d'an bɛɛ ma. o kɔfɛ n y'a f'i ye kuranɛ kelen kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ kun faya kunu na n bɛ segin a kan e bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ karabali la teliya la n terikɛ n kalina ala la sura kelen bɛ kuranɛ kɔnɔ suratul waqi'a ni cɛ o cɛ y'a baara nafoloko la ala bi sɔn a bɛ nafolo d'i ma. i ye kuma faamu. ale saraka ye sɛ jɛma den 3 ye mɛ ale baara in b'i kɛ 30,000 n'a ka di ye i b'i ka wari kilancɛ 15,000 an'i ka sɛden 3 sɔngɔ sara an bɛ baara kɛ n'i tɔgɔ n'i ba tɔgɔ ye. i bɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu i bɛ quartier o quartier baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la. i y'a faamuya. i dan ye ka weleli kɛ an ka téléphone numéro o ye +223 72 24 02 98. o ye Konate ka numéro de ye. n'i ye weleli kɛ nin numéro in na ni e kɔni mako bɛ i za wagati nafolo baara la n'i y'a kɛ bilahi i bɛ n'a ye. numéro t'i falen kɛyɔrɔ t'i falen +223 72 24 02 98 hakɛto b'a ka so la.